AES jamana saba ninnu tagali ka bɔ CEDEAO kɔnɔna la o kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya soroko ani politiko ta fan fɛ a kɔlɔlɔ bɛ se ka bonya fana ka kɛɲɛ ni jamanadenw olu ka taama ye Farafina tilebiyanfan jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ni AES jamana saba olu kan bɔ k'a fɔ ko CEDEAO jamanadenw bɛ se ka na olu ka jamana kɔnɔna la hali ka sɔrɔ dugutaga sɛbɛn visa tɛ u bolo CEDEAO kɔni ale ma dantigɛli sɛbɛn kɔni bɔ o kun kan kɛrɛnkɛrɛnya la hali n'o y'a sɔrɔ a Mali marabaaw olu ka jatew b'a jira k'a fɔ ko n'i ye miliyɔn fila ta minnu bɛ jamana kɔ kan ko kelen ko sigilen bɛ Côte d'Ivoire ka faro kan ka kɛɲɛ ni Burkina Faso ka jate ye mun kɛra san 2014 Burkina Faso den miliyɔn 3 ɲɔgɔn de sigilen bɛ Côte d'Ivoire yala mun de bɛna kɛ o jamanadenw na yala u bɛna se ka sɛbɛn sɔrɔ ka to ka baara kɛ yan ni ka sigi yen wa ɲininkali gɛlɛ jaabi kan ka ɲini ɲininkali minnu fana la u bɛ tali kɛ CEDEAO kɔni ka jekulu kan minnu bɛ AES jamanaw kɔnɔna la misaliyala OAS ni o ye Organisation Ouest Africaine de Santé ye ni o ye jɛkulu ye mun sigira kɛnɛya kunkanko ma Farafina tilebiyanfan CEDEAO jamanaw kɔnɔna la o mun dagalen don a bobo jula so ni Burkina Faso kɔni ka bɔli sɛmɛtiyara CEDEAO kɔnɔna la o b'a jira k'a fɔ ko o cakɛda in kɔni kan ka taa sigi jamana wɛrɛ la a bolodengɔni kɔni silen bɛ Côte d'Ivoire ma kɛrɛnkɛrɛnya la Yamuso kɔrɔ jaabi kan ka ɲini ɲininkali mun fana la o bɛ tali kɛ Burkina Faso Mali ani Nigɛr foroba baarakɛlaw kan minnu bɛ a baara kɛla CEDEAO kɔnɔna la yala dan bɛna sigi olu ka saratiw la walima o latigɛw bɛna kɛ cogo di dantigɛli sɛbɛn dɔ kɔnɔ mun bɔra BIDC ɲɛma wɔrɔ ni o ye CEDEAO ka waribon ye mun sigilen bɛ a Lomé o ɲɛma b'a ɲini ko lajɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ ka kɛ nin kalosa in na walasa cogo min na u ka se ka latigɛ ta ka kɛɲɛ ni Mali Nigɛr ani Burkina Faso jamanadenw ye minnu bɛ baara kɛla CEDEAO ka nin ye waribon in kɔnɔna la ka faro kan kuma kan ka kɛ babu wɛrɛ mun fana kan o bɛ tali kɛ CEDEAO ka kobolodalenw kan minnu tun bɛ ka waleya AES jamanaw kɔnɔna la miliyari caman donna o kobolodalen minnu sira fɛ hakili jagabɔ bɛna kɛ cogo min na fɛɛrɛ jɔnjɔn bɛna sɔrɔ la hali n'o y'a sɔrɔ CEDEAO ani AES ka furusa o waleyali waati tɔ o man jan bilen. Cela, nous pouvons en être fiers. Mesdames et messieurs,